assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bololabaarakɛlaw diɲɛ mɔgɔbatigiw jagokɛlaw walima kɛn yɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛ aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an b'a dabɔ a kama RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ Cherifla lajɛbagaw an ka foli ni tanuni bɛ aw ye bi Siraba kumakan na an y'a kanu ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ komi laada don an bolo san yɛlɛma ɲɛnajɛ ninnu mana se ka wuli k'an jɔ ka se maaba dɔw ma k'olu ka ladilikanw ta k'o kɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen k'o lase bolimafɛn bolilaw ma walasa u k'u hakili to u yɛrɛ la ka d'a kan san yɛlɛma ɲɛnajɛ ninnu wagati ninnu accident ka ca an ka bi jɛmukan bɛna bolo o de kan. Ni ɲininkali diyara n ye adamadenw ka lakana an'u bolofɛn o hukumu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Siraba ka sariya batoli ye ani ka fɛɛrɛw tigɛ walasa Siraba ka sariya bɛ se ka bali cogo min na donc san bɛɛ la an bɛ fɛɛrɛw tigɛ mais ɲinan an ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tigɛ walasa halisa adamadenw bɛ se ka lakana ka se fu bolofɛnw ma cogo min na o hukumu kɔnɔna la an ye a kanu an ka lajɛw kɔfɛ ka polisi 300 o de bɛ na nin baara kɛ ka taa decembre kalo tile 24 ka taa bila fo janvier kalo tile fɔlɔ san 2020 hukumu kɔnɔ an ye fɛɛrɛw tigɛ don tɔw la an bɛ Siraba ka polisi minnu bila siraba ninnu kan o siraba ninnu bɛ taa fo siraba 65 la o ye dongo do ye nka nin seli ninnu fila hukumu kɔnɔ an y'a sama ka na fo 80 na donc Siraba kan belebele 80 an bɛna polisiw bila o bɛɛ lajɛlen na an y'a ye k'a fɔ nin seli ninnu fana kɔnɔna la jama bɛ kafo ka taa fan o fan fɛ i n'a fɔ ɲɛnajɛkɛyɔrɔw i n'a fɔ an baden chrétienw ka seli yɔrɔw n'an b'a fɔ olu ma tubabukan na ko lieu de culte an y'a lajɛ ka mɔgɔ bila nin bɛɛ la k'a ye k'a fɔ maa bɛ kafo yɔrɔ o yɔrɔ i ka tagasegi bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ walasa degun kana maa si sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnnin minnu bɛ taa ɲɛnajɛkɛyɔrɔw la i n'a fɔ zoo i n'a fɔ parc national i n'a fɔ babɛnba i n'a fɔ Amandine Ibiza ɲɛnajɛkɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen an bɛna polisi bila nin bɛɛ la walasa maaw bɛ se ka tɛmɛ hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya mobilitigi ninnu olu fana bɛ tɛmɛ jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di bɛɛ ma bɛɛ bɛ jɔ maa si tɛ maa si degun ni Ala sɔnna an y'olu fɛɛrɛ tigɛ an y'a ye k'a fɔ i n'a fɔ san tɔw la gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ suguyan fanfɛlaw an y'a ye k'a fɔ jafarana kɔyɔrɔ jafarana sugu an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya belebele bɛ yen tɛmɛli la donc an ma seli kɔnɔ o gɛlɛya kɔni an ye polisi bila o yɔrɔ la kabini waati jan o kɛra sababu ye maaw lafiyara kosɛbɛ yirimajɔ sugu ani ɲamana sugu an tɛ se ka ɲinɛ olu fana kɔ an bɛna yen polisi caya ka caya kosɛbɛ parce que sugu bɛ fan o fan i b'a sɔrɔ maaw bɛ kafo yen bolifɛn bolaw bɛ bolifɛn jɔ bolifɛn jugu la a bɛ maaw degun minnu bɛ tɛmɛ hali n'u tɛ taa sugu la a b'u degun kosɛbɛ donc an ye fɛɛrɛ tigɛ ka polisiw caya yɔrɔ la walasa sugula maaw wo minnu bɛ tɛmɛ wo a bɛɛ bɛ se ka lafiya kɛrɛnkɛrɛnnenya a su kɔfɛlenw na an y'a ye k'a fɔ an ka moto belebeleba ninnu olu bɛna bɔ an y'olu tila fo kulu belebeleba 4 kulu fɔlɔ olu b'a ta k'a sasa k'a daminɛ Grand Hôtel yɔrɔ la ka taga fo Burukasɔnmugu la fo Général rond-point Soumaré kulu fɔlɔ b'o kɛ kulu fɔlɔ olu b'a ta Monument Liberté ministère de l'éducation kɛrɛfɛ premier arrondissement fanfɛla la rond-point min bɛ yen u b'a daminɛ na ka tɛmɛ pont fɔlɔ fɛ ka taa Tour d'Afrique fɛ fo Misabugu kulu sabanan o b'a daminɛ Monument des Nations n'an b'a fɔ Monument de l'Indépendance o b'a daminɛ ka tɛmɛ ka taa pont Motel fɛ ka yɛlɛ Sebenikoro ka sasa ka taa fo Kanajigi la kulu 4nan o b'a daminɛ Amdalaye Samaba rond-point o b'a daminɛ o b'a ta ka taa fo aéroport Donda la ninnu fana camancɛw ni ɲɔgɔn cɛ maa wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ kɔlɔnsɔn olu la an y'olu fana kɛ kulu 2 ye olu kulu 2 kelen bɛ ba numan ta kelen bɛ ba kinin ta o kulu ye mun ye o kulu ye
minan minnu b'an bolo ni minnu bɛ minfɛn juguw min dɔlɔ ani dɔrɔgu sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka k'i la cogo min na k'a dɔn n'i y'a min n'i ma min parce que hakɛ dɔ de bɛ yen n'i i man k'a min ka s'o ma ka bolifɛn boli donc olu kulu fila fana bɛ yala bolifɛnw b'u bolo motow fana b'u bolo walasa boli kana yala donc n'i lajɔra ko k'i sɛgɛsɛgɛ i k'i jija i ka sɛgɛsɛgɛ a ka lajɛ n'a sɔrɔ i ye dɔlɔ min ta ka nata la i bɛ bila sariyaw ka sira kan kaso taga de y'o ye n'i ye dɔrɔgu fana ta mansin min b'an bolo an bɛ sɛgɛsɛgɛ n'a jɔr'i la k'e y'a ta a bɛ yir'i la kalon t'a la a ko jɛlen don i bɛ bila komisariyaw ka bolo kan o fana ye kaso ye i bɛ taa kaso la donc an ye nin fɛɛrɛ ninnu tigɛ walasa an balimaw ka tagasigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc polisi 300 an b'o tila siraba kan belebele 80 ni ɲɔgɔn cɛ wa bolifɛn minnu fana b'an bolo ko olu b'a kɛ a bolifɛn bɛ taa fo bolifɛn 22 la an b'olu de tila ka daminɛ décembre kalo tile 24 ka taa bila fo janvier kalo tile fɔlɔ san 2020 donc nin fɛɛrɛw de tigɛlen don walasa an balimaw bɛ se ka lafiya cogo min na tagansegi bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na maa si kana dankari maa si la bɛɛ ka lafiya seli ka kɛ hukumu min kɔnɔna la a ka kɛ bɛɛ sago ye folikan bɛ n bolo yanni n ka foli kɛ n bɛ ladilikanw de fɔ fɔlɔ i b'a dɔn seli ye ɲagari ye maa caman bɛ ɲagari a kɛra an balima kerecɛnw ka seli ye o a kɛra san yɛlɛma seli ye o maaw bɛ ɲagari kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnnin ta fanfɛla la donc an bɛ ladilikan di siraba ka sariya batoli la n y'o de fɔ n'an ka ladiliw bɛ mɛn a ma se hali an ka bɔ an ka kuma n'i y'a ye bɛ bɔ ka kuma c'est que fɛn dɔ de bɛ yen a ma sira sɔrɔ halisa o ye maaw ka faamuyali ye donc an b'a ɲini maaw ka faamuyali kɔnɔ maaw ka sabali seli don seli tɛw an kana bɔ an cogo la an ka da la k'a fɔ bi bɛɛ dɔn wɛrɛ fana bɛɛ an yɛrɛ fana bɛɛ mɔgɔ wɛrɛ fana bɛɛ donc an ka lajɛ seli a bɛ tɛmɛ seli caman bɛ kɔfɛ nali nka nin seli kelen kɔnɔna la ne ko fo k'i seko ni damayira bɛɛ yira ala k'an kisi a bɛ sɔn ka fɔ i kɔ dɛ donc o tɛ taa o tɛ ɲa cogo si la fo siraba ka sariya ka bato an ka lajɛ an ka siraba ka sariya bato siraba ka sariya ye min f'an ye an k'o lamɛn bolifɛn kan ka boli hukumu min kɔnɔ an k'o dɔn bolifɛn bɛ boli sariti min kɔnɔ an k'o dɔn sɛbɛn minnu kan ka kɛ bolifɛn na an k'o dɔn an balima minnu fana bɛ yen n'u b'u ka mobili bolifɛn tile bila k'a bila cogo la denmisɛnw b'a sɔrɔ u b'a ta ka mobili labɔ ka sɔrɔ u dalen bɛ sunɔgɔ la a bɛ se ka na ni kasara ye donc an b'a fɔ bɛɛ k'i hakili to yɛrɛ la maa minnu bɛ se k'i dɛmɛ n'a tɛ bɔ n'u bɛ se ka ɲɛnajɛ kɛ so kɔnɔ o ka ɲi ni minnu fana ma ɲa k'u bɛ bɔ n'u bɛ bɔ u ka bɔ bɔcogo la bɔcogo min fana b'a yira k'a fɔ u bɛ bɔ ni hakilisigi ye u bɛ segin ni hakilisigi ye i kana sɔn i den ka bolifɛn tile ta e bolo k'a sɔrɔ e t'a kalama mobili bolifɛn sɛbɛn boli sɛbɛn i bɛ bolifɛn mobili boli ni sɛbɛn min ye n'an b'a fɔ ma ko permis yamaruya sɛbɛn n'o t'i bolo i ka taa se maa wɛrɛ fana ma a kuma ka ca donc an ka bɛɛ lasɔmi o la minfɛn jugu fana olu b'an sɔrɔ an ka sira kan parce que an tɛ se k'olu to yen cogo si la i tɛ se k'i ka minfɛn jugu min ka n'i ka kara layɛlɛ mɔgɔ wɛrɛ la ka layɛlɛ yɛrɛ la hali yɛrɛ maa min an kan k'i lakana donc an bɛ yen an t'olu tɛ se k'olu to yen cogo si la an b'o baara kɛ ka se f'a dan na an b'a fɔ fana u k'u hakili to denmisɛnninw na ɲɛnajɛkɛyɔrɔ minnu kɔfɔlen filɛ ni wula fɛ maaw bɛ taa i n'a fɔ 1er janvier wulada fɛ maa caman de bɛ yen masa caman de b'u denw ta ka taa ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la walasa ka se k'u ɲɛnajɛ an ka hakili to denmisɛnninw na n'u bɛ tɛmɛ mobilitigiw k'u jɔ ni ala sɔnna an yɛrɛ bɛ kɛ a yɔrɔ ninnu na an bɛ yala k'a lajɛ baara taabolo bɛ cogo min na walasa ni fili bɛ yɔrɔ minnu na an bɛ se ka fili ninnu ta ka bɔ yen donc an hakili to denmisɛnnin ninnu na an ka hakili to maakɔrɔbaw la u ka siratigɛ la an ka hakili to maa lujuratɔw la olu ka siratigɛ la parce que ninnu maaw ye fɛn ye u mago b'an ka dɛmɛ na kosɛbɛ donc an ka hakili to a la maa kɛnɛma ani maa banabaatɔ u tɛ kelen ye donc hakili to maa banabaatɔw la an ka hakili to denmisɛnninw na siraba ka sariya ye mun fana fɔ min ye bolibaliya boli juguya ye k'a dama tɛmɛ an ka mɔgɔw kɔni bɛ yen moto b'an bolo i y'a kɛ cogo o cogo i tɛna se ka taa k'an da donc an bɛ mun fɔ maaw ka taa dɔɔni an bɛ fan bɛɛ fɛ an bɛ fan bɛɛ fɛ an ka caméra de surveillance bɛ fan bɛɛ fɛ hali ni ma se ka sɔrɔ i ka numéro bɛ se ka ta an b'i ɲini i bɛna ye donc an b'o olu fɔ k'a fɔ maaw ka bɔ hɛrɛ ni baden na u ka sigi u ka taa dɔɔni n'i ye ko ye ko min ye sigana ko ye n y'o de fɔ n bɛ segin k'a fɔ an ka o lada lakanabaaw ka tulo kan o ye n ye fɛn dɔ ye siga b'a la maa don sigana maa don bolifɛn don sigana bolifɛn don a jɔcogo filɛ o n ye fɛn dɔ y'a kɔnɔ a bɛ tan nin bɛɛ adamaden fɛn fɛn mana nin ye maliyɛn de ye hali ni tɛ maliyɛn ye n'i b'an ka dugukolo kɔnɔ sanfɛ a ka kan i ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la nɛgɛjuru sira minnu n'i bɛ se k'an sɔrɔ a la waati bɛɛ la
o ye 80 00 11 15 80 00 11 15 ni weleli kɛ nɛgɛjuru sira kan Malitel de don hali ni crédit t'a kɔnɔ ni weleli kɛ a bɛ na a bɛ tɛmɛ a bɛ taa baara bɛ kɛ n'i ka kumakanw ye ni orange bɛ mɔgɔ min bolo 80 333 80 333 ni weleli kɛ nin kan ni ala sɔnna laɲini minnu bɛ fɛ i ye fɛn minnu ye sɛgɛnna fɛn minnu ye i bɛ se k'a lase a seyɔrɔ la ni ala sɔnna baara bɛ k'a kan a bɛ ɲɛ kosɛbɛ donc an bɛ nin ɲini k'a fɔ bɛɛ de jɔyɔrɔ sinsinlen don lakana fanfɛla la lakana kana to lakanabaaw dɔrɔn bolo dɛ an mago bɛ kunnafoni la kunnafoni fana tɛ sɔrɔ ni aw tɛ donc an b'a ɲini aw fɛ a ka kunnafoniw di a kana ɲina abada n'a ye fɛn ye dɔrɔn a ka taa kɛrɛfɛ a ka nɛgɛjuru minɛ a ka kɔngo lahalaya min b'aw fɛ a k'o fɔ k'o da baara bɛ kɛ n'o ye donc an bɛ foli kɛ maliyɛn bɛɛ ye maliyɛn bɛɛ an bɛ foli kɛ maliyɛn bɛɛ cɛ muso denmisɛn maakɔrɔ an bɛ foli kɛ minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔkan an bɛ foli kɛ bɛɛ ye san kura a bɛna yɛlɛma ala ka hɛrɛ d'an ma ala ka bonya d'an ma ala ka karama d'an ma an ka ɲinifɛnw ala k'olu bɛɛ kɛ sɔrɔfɛnw ye n'an ye foli kɛ maliyɛnw ye an bɛ foli kɛ jamana in ye n y'o de fɔ foyi t'an ka jamana bɔ an ka jamana ka di ni jamana bɛɛ ye an de ka jamana ka fisa ni bɛɛ ka jamana ye n y'o fɔ n bɛ segin k'o fɔ sigikafɔ bɛ yan an ka dumuni kɛ bɛ yan ɲɔgɔn bonya bɛ yan silamɛya bɛ yan koto ɲɔgɔn tala bɛ yan kɔrɔni dɔgɔ bɛ yan denifaya bɛ yan o tɛ jamana caman na dɛ an kana sɔn abada jamana in ka tiɲɛ an sigilen ɲɛna min se fɛn fɛn ye jamana ko la i b'a k'i yɛrɛ de ye i b'a k'i denw ye i b'a k'i mɔdenw ye i b'a k'i fufafu ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ an ka jamana ye an k'a minɛ a kana bin a kana tingi tanga sankura min bɛna jɔ yara bi n y'o de fɔ tamasiyɛnw bɛ nalen jamana in bɛna ja ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kan ni ala sɔnna nin bɛɛ bɛ tɛmɛ nin bɛɛ bɛ ban mɛ a tɛ se ka ban n'an ka cɛsiri tɛ dɛ a tɛ se ka ban n'an yɛrɛ m'an cɛsiri k'an jɔ an jɔyɔrɔw la donc maliyɛn si jɔyɔrɔ man dɔgɔ bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon maa si kana fɔ ne sen t'a la bɛɛ de sen b'a la fɛn fɛn bɛ se ka fɛn fɛn kɛ i k'o kɛ walasa an ka mali belebele in a bɛ se ka segin a cogo kɔrɔ la cogo min na donc n bɛ foli kɛ aw yɛrɛ ye a ka wuli ka jɔ la a ka kunnafoni la n bɛ foli kɛ usumani sherif madani ayidara ye ni a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen télévision soba in n bɛ foli k'aw ye k'a fɔ ala ka hɛrɛ caman suru mali kan ala ka hɛrɛ suru an n'aw kan ala k'an bɛn kelen ma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. n bɛ bonne année souhaité bɛɛ ye fɔlɔ san 2019 an tɛ se k'a fɔ ko an ka siraw kan mun kɛra an ka siraw kan a bɛ mɔgɔ hakili sigi mais an bɛna don san kura mun kɔnɔ ne b'a ɲini balimaw bɛɛ fɛ surtout denmisɛnninw n'u bɛ motow sanfɛ n'an bɛ taa sira kan sira ye foroba fɛn de donc o sira kan bɛɛ kan k'i kɔlɔsi an kan k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la an kan k'an kɔlɔsi an tɔw la sennamaw bɛ sira la mototigiw bɛ sira la mobilitigiw bɛ sira la otorow bɛ sira la mais ni an y'a faamuya ko foroba fɛn don an bɛ se ka taa dɔɔni dɔɔni pour que ka ɲɔgɔn lakana donc ne b'a ɲini balimaw fɛ sira ma nɔgɔn et puis machine de bɛ an bɛɛ bolo kelen kelen bon machine an ka contrôle t'a kan tuma bɛɛ donc pour que an ka se ka contrôle k'a kan ni autorités y'a yira k'a fɔ ko sira kan an k'an ka fɛn dɔw matarafa n'o ye ka vitesse nɔgɔya n'o ye ka ceinture don n'o ye denmisɛnninw ka casque don n'u bɛ moto sanfɛ n'o ye an ka fara ka ɲɔgɔn ta moto la saba saba naani tuma dɔw yɛrɛ ou bien ka an b'a ɲini an balimamusow fana fɛ ka denw bamu ka yɛlɛ moto sanfɛ risque ba de b'a la n'i y'a jateminɛ moto sanfɛ ceinture t'a la fosi t'a la donc e kɔni ni accident kɛra forcément a bɛ na ni kasara de donc o kama a bɛ fɔ ko an ka casque don casque donni tɛ mɔgɔ tɔɔrɔli ye o i bɛ casque don pour que k'i yɛrɛ ni lakana ni accident kɛra pour que i kana se ka to a la hali n'i ma sa ni accident kɛra an t'a a kisi mais ni accident kɛra ni i bɔra a la a bɛ se ka k'i la traumatisme crânien a bɛ se ka k'i la i sen bɛ kari i bolo bɛ kari mais mɔgɔ si tɛ o fɛ k'a fɔ ko bɛ an dɔ la kelen sɔrɔ n'a b'a ka diɲɛlatigɛ don bɔgɔ la parce que n'i y'a lajɛ an fɛn o fɛn ye dutigiw de donc ni accident ye dutigi sɔrɔ en tout cas mɔgɔ min bɛ sira kan c'est que i bɛ taa wari ɲini de la ka na n'a ye du kɔnɔ ni e kɛra e ɲɛ tanna ou bien ni i banana ka se yɔrɔ dɔ la a bɛ jouer famille kan donc an ka miiri an ka famille la minnu bɛ so kɔnɔ k'an kɔnɔ
n'an bɔra kɛnɛma an k'an kɔlɔsi sira sariyaw la ka ɲɔgɔn ni lakana 31 su an bɛɛ b'a ye san o san a bɛ kɛ ni kasara caman ye 31 an bɛɛ bɛ a labɛn k'a fɔ k'an bɛ taa fɛti kɛ parce que a ka d'an ye ka don san kura kɔnɔ parce que espoirw b'an na parce que projet caman b'an bolo donc ni an bɛ fɛ ka o espoir ni o projet ninnu ka don san kura kɔnɔ ni olu ye an kan k'an kɔlɔsi 31 su fɛti kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ka taa comportement jugu ta sira kan fɛti ye i bɛ fɛti kɛ k'a sɔrɔ i ma kojugu kɛ mɔgɔ la k'a sɔrɔ i ma kojugu k'i yɛrɛ la an bɛ a ye fɛti 31 su dɔw bɛ min fɛn juguw min ka taa sira kan ou bien u bɛ fɛn juguw ta minnu b'u kunkolo embrouiller ka taa sira kan donc an bɛ vitesse baw ta ne bolo o si kun tɛ c'est que ni an y'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ se ka mobili boli machine de don donc n'i tɛ se ka mobili boli parce que i t'i yɛrɛ ma donc ne bolo i kan ka se ka o hakili sɔrɔ pour que k'i yɛrɛ ni lakana ka mɔgɔw fana ni lakana donc an bɛ wele mun bila ka taa an balimaw ma c'est que bɛɛ k'i kɔlɔsi 31 su an k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la an k'an kɔlɔsi mɔgɔ minnu bɛ sira kan sennamaw b'a la denmisɛnninw b'a la c'est que 31 su bɛɛ de bɛ bɔ ka taa kɛnɛma ka taa fɛti kɛ mais mɔgɔ si tɛ fɛ ka to kɛnɛma o fɛti kɔnɔna na bɛɛ bɛ fɛ ka segin ka na i ka so ka sankura daminɛ ni espoir ni voilà espoir ye donc an b'a ɲini an balimaw fɛ bɛɛ ka an ka ɲɔgɔn lakana an ka hakili sigi an presera cogo o cogo san tɛna taa kan an to an kana damatɛmɛ walew kɛ ka dankari mɔgɔ wɛrɛw la donc an ka hakili to o yɔrɔw la ka ɲɔgɔn gasi sigi sira ye forobafɛn de donc forobafɛn mɔgɔ kelen ta tɛ donc e b'a kan mɔgɔ wɛrɛw b'a kan e bɔra kun mun na olu fana bɔra kun de la mais n'an kɔlɔsi ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ se ka taa i ka ci kɛ ka segin i ka so hɛrɛ ni baden na donc n b'o de fɔ n balimaw ye halisa ala ka san wɛrɛ hɛrɛ caya ala ka bɛɛ lakana ka 2020 ka fisa ni 2019 ye an ye kɔlɔlɔ minnu sɔrɔ 2019 kɔnɔ an kana o ɲɔgɔn sɔrɔ 2020 kɔnɔ i ye kuma min fɔ o kɔni nin ye kuma ɲumanba de ye parce que san laban ninnu na accident ka ca kasaraw ka ca an minnu y'a siraw ye komi anw ka baara ye kasaraw ka mɔgɔw lakana kasara kow la donc a ka d'an ye ka welekan lase welewelekan fɔlɔ ye min ye an k'an janto an yɛrɛ la an bɛ bɔ an ka so ka taa an dayirimɛw ɲini an bɛ dugawu kɛ an bɛ bɔ cogoya min na hɛrɛ ni baden na an ka segin tɛ hɛrɛ ni baden na donc an ka janto an yɛrɛ la janto fɔlɔ ye min ye ka règle bato parce que n'an ye circulation règle bato a ka ca ala fɛ an bɛ kisi fɛn caman ma filanan fana ye min ye an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ parce que circulation na a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ bɛ e b'a dɔn mais dɔ bɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ circulation na o t'a dɔn donc kana fɔ ko même ni par exemple ni priorité b'i bolo dɔ bɛ k'i ka priorité brûler k'an b'a forcer ka fanga yira n'an muɲa ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn faamuya an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn bilasira an ka muɲu sabanan fana ye min ye an ka ladili lase an ka denmisɛnninw fana ma parce que circulation an bɛ denmisɛnninw bɛ fɛn caman kɛ o yɛrɛ denmisɛnninya diya bɛ denmisɛnninya taabolo ye mais ka sigi ka kuma kɛ an ka denmisɛnninw fɛ ka circulation règle ɲɛf'u ɲɛna ka adamadenya règle ɲɛf'u ɲɛna pour que u bɛ se k'u yɛrɛ lakana u yɛrɛ lakanali senfɛ u ka mɔgɔ wɛrɛw fana lakana parce que n'i ye kasara kɛ a bɛ se ka e sɔrɔ i bɛ se ka bana i bɛ se ka bɔnɛ nin na nka i bɛ se ka taga kasara lase mɔgɔ wɛrɛ fana ma k'a tigi jogin ou bien k'a tigi bɔnɛ nin na ala k'an kisi o ma o ye welewele fɔlɔ ye welewele filanan fana ye min ye k'a fɔ an balima maliyɛnw bɛɛ ye an ka sirɔru ka baara ye min ye c'est que mɔgɔw lakana dɔn u kana halisa kana se an sirɔru ma an fana bɛ s'u ma mais u ka s'an ma ni ɲininkali min b'u fɛ ni fɛn min kan ka kɛ an k'o bɛɛ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna pour que ka lakana in sabati bɛɛ ye jamana in kɔnɔ o ye ne ka welewele filanan ye welewele sabanan o ye ka dɛmɛ ɲini bɛɛ fɛ an ni mɔgɔ fɛn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sirɔ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ani faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ani an bɛ minnu yɛrɛ y'a sɔrɔ n'o ye jama ye u k'an dɛmɛ parce que ni an bilasirala ka ɲɛ o b'an fana permet an ka ko dɔ bɛ k'olu jateminɛ ka ɲɛ pour que halisa an bɛ se ka mɔgɔw nimisi wasa
o tɛmɛnen kɔ sa comme sankura in jɔtɔ don donc ka duwawu don kɛ jɛna n ka duwawu kɛ an bɛ tasi k'a miiri nin san in na kasara caman kɛra jamana in kɔnɔ an ka finitigiw caman sara civiliw caman sara an ka miiriw la ka duwawu k'u ye ala ka hinɛw la ala ka yafa u ma u y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya an n'u ta jɛmin ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ kan ka d'u ma kɔnɔ ala ka jamana in sabati ala ka jamana in lakana minnu banana ala ka kɛnɛya d'u ma an yɛrɛ maliyɛn minnu bɛ yen bi bi in na ala ka an nikun sumaya an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ parce que jamana bɛ dingɛba de kɔnɔ ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o de bɛ se k'an permettre ka taa ɲɛ duwawu fana kɛ an maliyɛnw bɛɛ ye ala ka sankura yɛrɛ in caya ala ka sankura yɛrɛ in caya ala ka kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana in lakana ala ka jamana in lakana ala ka jamana in ta fanga di an ma halisa an bɛ gɛrɛnden min tɔɔrɔ min dingɛ min kɔnɔ yarabi ala k'an bɔ a kɔnɔ nka pour que ala k'an bɔ a kɔnɔ f'an yɛrɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an y'o sira minɛ ala b'a nɔgɔya an bolo ala k'a nɔgɔya an ye. ok n b'aw fo fɔlɔ aw ka wulikajɔ la sanga na wagati bɛɛ lajɛlen na parce que télévision baara belebeleba dɔ kan ka kɛ jamanadenw bɛɛ la sensibiliser cogo cogo min na jamanadenw bɛɛ la kunnafoni cogo cogo min na aw b'o baara la k'aw fo baara la kosɛbɛ kosɛbɛ ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase bangebagaw yɛrɛ ma ka barika da ala ye ka sɔli an kun tɛ marikan sallallahu alaihi wasallam ale min ye bidon yɛrɛ ma sasa an y'a kɛ alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ ka segin a kan tuguni ɲinan an bɛ segin k'o de fɔ o tɛ an ka cɛya ye o tɛ foyi ye an bɛ yan bi an ni mɔgɔ caman y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ salon olu ta ɲɛna olu ni an ka banabagatɔ furu bɛɛ lajɛlen ka tasi bila ka se u ma ala k'u bɛɛ lajɛlen ta yɛrɛ nɛma an mun yɛrɛ an bɛ halisa ala ka caman yɛrɛ ma k'a yɛrɛ na ni hakili ɲuman ye k'a yɛrɛ na ni dusukun saniyalen ka foli lase fɛnɛ an tɛ se ka foli la serifukɛ yɛrɛ ma min ye circulation ko ye ani sécurité effectivement san o san sensibilisation bɛ segin ka kɛ mais hakili la a sensibilisation ninnu a bɛ ka effet produit parce que n'i y'a statistique jate minɛ salon accident dɔgɔyara ka tɛmɛ salon nasɛnɛtaw kan ainsi de suite o ye alhamdulilayi rabbil alamin ka welewele bila ka taa maliden bɛɛ lajɛlen ma halisa sango denmisɛnninlakaw fɛti ka di mais n'a kɛra ni hakili ye o de ka di jamana ɲɛsigi ye sini ɲɛsigi ye olu denmisɛnninw de bi fɛti kana to ka dantɛmɛko kɛ mun bɛ na ni kasara ye u yɛrɛ ma parce que kasara fɛn o fɛn bɛ se denmisɛn kelen o kelen ma ni jamana in kɔnɔ bi kɔlɔlɔ fɛn o fɛn bɛ se denmisɛn kelen o kelen fɛn ma ni jamana in kɔnɔ bi a bɛɛ ye perte ba de ye an ka jamana in ma parce que jamana in sini ɲɛsigi a dɔrɔnen bɛ olu de la donc u ka fɛti kɛ u ka u janto u yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ fɛti bɛ kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gere i n'a fɔ bolifɛn boli dantɛmɛ presse fosi kana mɔgɔw to ou bien ɲagari fosi kana to mɔgɔw ka bolifɛn boli ni dantɛmɛ cogoyaw ye minnu bɛ na ni kasara ye k'a lase u yɛrɛ ma ka na ni kasara ye k'a lase mɔgɔ wɛrɛw fana ma finalement ka na ni kasara ye ka se maliden bɛɛ lajɛlen ma donc ka hakililajigin kɛ o la bɛɛ lajɛlen kɛ hakili to yɔrɔ la denmisɛnninw o mɔgɔkɔrɔbaw an bɛɛ lajɛlen ka hakili to yɔrɔ la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninw parce que a dantɛmɛ ninnu bɛ bɔ olu de yɔrɔ sɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ka dɔwbila kɛ mali ye inshallah san kura nata ala ka kɛ bɛn san kunbɔli ye mali ye arabi ala ka kɛ hɛrɛ san
kumbɔli ye Mali ye kɔlɔlɔ fɛn fɛn bɛ an ka jamana kan bi degun fɛn fɛn bɛ an ka jamana kan bi yarabi sankura natɔ Ala k'a to an adamadenw tɛ se foyi la mais Ala bɛ se a bɛɛ la ka a ɲin'a fɛ a ka Mali dɛmɛ ka malidenw dɛmɛ an ka bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ cogo min an tɛ se k'a fɔ la fɛnɛ Ala t'an dɛmɛ fiyewu tant que ni an yɛrɛ ma an dusukun la saniya ka an ŋaniyaw kɛ kelen Mali ko la Mali mago bɛ o la bi kosɛbɛ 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 an mana duwawu kɛ cogo o cogo an mana laɲini fɛn fɛn kɛ cogo o cogo ne ka kuma tɛ an b'a mɛn karamɔgɔw de da dusukun ni ŋaniyaw tɛ kelen ye jamana ko la yɔrɔ o yɔrɔ Ala tɛ hɛrɛ jigin a kunna donc an ka o yɔrɔ lajɛ an dusukun kɛ kelen ye ka an ŋaniyaw kɛ kelen ye ka jɛ ka Mali ko fɔ an bɛ bɔ nin ko kɔnɔ cogo min welewelekan mun kɔni tun bɛ ne fɛ ka fɔ malidenw ka bɛɛ lajɛlen fo Ala ka san kura 2020 ka kɛ hɛrɛ ye maliden bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ hɛrɛ ye Mali ma ni ladilikan minnu bɔlen filɛ ka kɛ a bɛ don tulo kunandi la walasa u ka se ka baara kɛ n'a ye accident ko mun ni o y'an jɔrɔna ko ye o bɛ se ka nɔgɔya san yɛlɛma seli ɲɛnajɛ ninnu wagati ninnu kɔnɔna la ka d'a ka jatew minɛna k'a ye k'a fɔ o wagati ninnu de accident ka ca o la Cherifla télé ɲɛmɔgɔyaso an bɛ wuli k'an jɔ u ka laɲini kɔnɔna la an bɛ wuli k'an jɔ walasa ka ni ladilikan ninnu ta k'u di lajɛlikɛlaw ma u ka se ka baara kɛ n'o ye an bɛ siran accident caman mun na ka se ka dɔ b'o la baara ka kɛ ni ladilikan ninnu ye bi an ka jamukan tun bɛ ka bolo de kan hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhammad. Assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ.